Kara design. Imarala. Baby, nere de te mo fe jena te la ne te wallahi. No. De kunte. Ne bun daro mi fempe na alaji. Mi fa pe idalo. Aha. Wane ta bendu su ne. Yara de. Ibarala sa. Foi me mandne dongo dondro enne fla ka fa jida la ou bien an ta appartement an fla dron foi kana an fara ka bon nyona ala bi wallahi o drone ka dine no be ala dolo Coupé. Non, c'est bon. Merde, tu vois ça. Karage, a te coupé. Wallah, il y en a trop. non tu m'as dit na je dis Il y a to ya. Écoutez ça. Écoutez, mais aïe, non, il faut couper. Non, elle faut couper. Scénario mi. Si ça avec namasa bon. Aba do adam. Donc avec nous embrasser. Ah papa. Mais écoute, aba an keto ka nyonga embrasser ba tigɛ mun na les publics intelligents, on va faire ça. Kara. Wala ke ngamo ko tini ka public shila. ni b'a dɔn i ka scénario ti la fa a kɛ ala da kira kama a k'i fa ba kama i k'anw to n'i di ala kama Avec Vansa. Ou y'a fait bien bon. u y'a tun faamuya an ka taa man ta nin to yan ka taa e tɛ o fɛn bɛɛ ni ala cɛ e k'an wele i ka Ni e de ka wuli. e k'an wele Ne m'a fait para pour abule para. Mais ne kɔni ma dɔn min kɔni m'aw kɔnɔ walahi bila a tɛ kɛ a ma. A tɛ kɛ. Kara design. I ye nin fana kɛ tuguni.